Abi Swatijo. I never used to fabric like a 60 dollar. This is what is not. What do you do? Can I hear that? Morikone kamara seru nyana vim monandonena les parties de chez moi, allez devenir comme Maraniala Pamako. Madame Somido, allez devenir artiste sur millions à Ticofle. Il est accueilli de Madame Jabirala à Setou Traoré, à Franien Maranier. Satan Makakele, Marakate Benita à Tipla. Marakate Flani Kafuya Nyala à Setou Traoré. I love you. Eselame jigi de man. Dogo ikono nene ka neke ablaye dogo ikono. Nene ni bebe dogo ikono. Ane de ne yina ngone follow la dogo ikono. Sisa. Ebafu. Mo mana fe fo umu kaite umu do ko ne. Horoya bodo. Wa ne fana donaga kanona ajala ne foka punya mo. Parce que mano mo bido e fana te ni misala. Sisa isa yani umu ka kuma. Majaza darasiwa nani. Fatima.
ne sibo na beta ne sibo fle ne ni fe mi kaka ta fonya na beta sakana bla ne ka pon ko ne go no fona dem te ka ne be to ko no ka palo le ko jine ba bulo ko ni tesike do ne mana na ne ma wuli ka bunya do barikata me ke fi wale ne ga koyo ko fe ne ka mobilité déplacer ka bodo ko kana yawa yo kele na ya kana ne ka muso takata ni ne ma do ko atete mo kana
Soniko akadogole angana France Soniko angana daka Ameriki Soniko parama nitala tunga na mifatimulo patimulo maragade unebi kuokize katumuni ni makalauro di mafibida maraga ketseni Soniko maraga unene mobility ya umu kane ketu tigi mama I for akantiki and now I'm a common in a Japosadu. Kuma Japosa, the Alnatis Army Dofo. Awolo Akikanu, Cafe Akikanu, Tukoko Akikanu, America Akikanu, and a new Muzofuruna Mekanu, Narola Segandica. De jili misiri. Ene ofunye bego musumuru bata kunde lafia ko ina maso ikawari minana. Eni fo itana. Tira mana ngono silalo kuno mana ngono silabalo kuno mana ngono. Tali kuno mana ngono tabalo kuno mana ngono. Ko sira du to da ka de temesha kuno ngono ka. Ko mamene kuno te ka bende chama karba jelu ka ke to ni jele ka de. Oma famu ngare na ala jire bono do horo musun chama e wari juru ba kana ni wari juru bi kana ne mama tumana wana yi fasada yi ni mai musun daga jawo illa da kore men ni ya ile mafashi wala woyi ya kan dibi ni musu kono ma ko ale ko ka kana weji e ma jami e kono dala tobo ni mama ko na misala do mele la obe me kono ba o ta do de tira ko tira to ara me ya tante kono do de to ara me wi na jati e ba mako ye na ma ke bela ka o do ba mako ko so la manu moro yu dai na ko mama to mana be tu no fe kanu kama ka la me na kono ma ka se bi ma Bamako, artiste mimbe sanga soro, kaseni watima, Bamako, vegetable, ema doche minana, amo fo erezuka, fo ikabara ni ikapeji, mama nebi seka tukuiko, no te nebora artiste ko yarala, ne fempeke artiste ko ngarangere watimi ne butigiara. Siaga jera ni kuyati kumuma bantamba nyani anekamasika. Poli matigisho atendu na mboso. Anga edeka jurube na anga betiga bazafe. Tani mama, domine de omuye. Na war dima, ibo mine. Na fini dima, ibo mine. Na omo tise ka foi dima tu mate mesuro tata. Ina bisigi, oyikube kadoniye. Ima domine dala, ima tegere fala, ima wule katafu. Ayere de wule ka monturu ta min nege be musoro la ka do tigala na seturi kan de isigi le soro ka de mo ko ka dai o ne ma do ma ki ko ma ka fe bi ki jugu de fo tiye sigi do festa baka tiye la tige festa ba do nya jamfa nambara ngalo jugu tiye sigi le do ka halo ko tigi de tiye tigi ta ka to beke o mo ne de ka ko ko tila i to ma te mana dili ba o mo aye samu ma ane kele de ka furu no fe aye samu flake ka chengini o samu flake fe aye samu flake ka che makono o samu flake ayoke manyu matonyani na ale denda ma kana se umaru aye pogodo wa jubela ba o mo tiye de fonyo
so ye na mi de wala o ma ye muso mi ngano yin fa abarkanye bagale wala dai na ka biya kuma maka jini kadu no ta warti da haudatu na ba muso mi ya tare na jini na koro ni president mu basigi ba ko abi wala ka masiri doron de kama wala kama warti ni auta o to mani mama to mlinda mimbi kuno iye mi soro iye raka karufe iye mi soro iye raka chesiri mama era tana be fasa daga ni be fasa na bi ka betai ni kara betai ti dia ko jeli betai ngalon kuma do mama to di ma ne goro ta yi na figidi ay to kanna takele de laso
Mama, Nkorohi, if I'm a even a man even no Koroka. Sister, my mama, Umudians are one summer season.
kele. Ibi se ka mun kɛ mama tuma ne wɛrɛ o kɛ ɲɛ. Ne ala sɔnna ma. Ne tɛ mɔgɔ fasa da kasɛti la ten. Ali ne ni Bakari jɛra ka se sisan ma. Ma dɔn studio la a tɔgɔ la fɔlɔ. Nka ne de y'a to layurukan dɔ bɛ ne ni Bakari cɛ. Ko ni layurukan nin bɔra sira fɛ. N'a ɲɛnabɔra n bɛ don studio la. Burulayi den tɔgɔ la Bɛjatu tɔgɔ la Fila den tɔgɔ la. Cɛ kelen bɛ studio la. A tɔgɔ ko Tɔmɔnɔ Kulubali. Ale de ye studio la mini directeur ba ye. Ne bɔra sisan fasada. Dɔnkili ma bɔ fɔlɔ. A ko don min ne bɛ taa studio la ne bɛ taa avion na. Ne ka fɔlikɛla bɛɛ bɛ voyager ka taa avion fana na studio la. Olu de bɛ sogo sigi ne tɔgɔ la. Ko ne k'a dɔn ko jatigiw bɛ ne fɛ jatigɛ tɛ fɛ.
Auli to majalah terasi was lakatema. Bana
Jadiba. Ouais, lève le. C'est pas ça va monter. Englobe là. Tambadi nekentigi. Nene ya dele salon suri na salon tabulu. Osama mitambolo. Afrota mamuso dike nyana. Englobe là. Akanine yani nega oba mago. Akase nena alebe kuma telefoni mina danenda. Jawara kan numero tido ala fale kile. Kaka kutamba ya kutamba ga kile ngini kadine ma iPhone. Tiens. Englobe kana. Magmede englobe kana. Now we are kadisi takuna katamba wale family tamba wale soride tamba wale haurunama toga titi alede tobode di kilidi ba bolo tamba bijali tamba bidoji badroga iPhone 15 Pro Max di ma gigadi mama tumani ngone ma ali amasiga wali bola Tiens. dia tabadili ibadili nakedela Tiens. ibadili finindela Nime tambadeli, ibadeli, kiyela. Nabili kile te sorosuni na, natele tambaye kile tigiye. Kasona sona akayirwa intambate sona bina. Sona ome kalifan tambala. Tambadi mo tigi mina tigiya ko samen tigiya. Tambayo.
Madam,